La Liga 30e journée, Barça Atlético Madrid. Donc Barça gagne 1-0. Ferland Torres allait à bidon. Nin tun ye Barça ka match sabanan ne donc nin tun bɛ kɛ naaninan de ye ka sɔrɔ u ma gagné mais ala y'a kɛ bi gagnéna donc u mago tun bɛ victoire la parce que équipe famana victoire ma donc Atlético fana tun man ka yɛlɛ puissance la Maroc ka 6 dernier match ninnu bɛɛ la u gagnéna mais bi u tira donc bonontan de don tuma dɔ la a kun b'a ɲagamilen de don quoi donc Barça tun bɛ ka forme bila an bɛ se k'a fɔ ten donc Atlético fana tun man ka yɛlɛ puissance la mais a labanna Barça ta la bi donc Barça gagna 1-0 donc nin bɛ kɛ Barça u ye 3 points sɔrɔ donc nin bɛna différence dɔɔni dɔ ni Real ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan Real fana tun man ka guru la kosɛbɛ n'u tun ma match in gagné bi walima n'u tun tora bi donc a tun bɛ to 8 points dɔrɔn u ni Real cɛ donc o kɔnɔna de la bi match tun u tun jagoyalen dɔ ka gagné quoi pour que u bɛ se k'u ka championnat assurer cogo min na donc ala y'a kɛ u gagnéna donc kuma banna nin de tun b'an bolo bon a y'a abonné donc a bɛ vidéo in partager n'a diyara et puis a kana ɲinɛ ka like pour que ka force don an na